Jeux paralympiques Paris bafé moni nani kenebe sigi uti kalon tle moni segi nata ku kuncha septembre kalon nata tle segi sam bafé moni nani na Jeux paralympiques ye lujurato ka Jeux olympiques de ye Mali be ye kene kani farkolo nyanje kela mo flaye muso kele ani chekele Mali lujurato ka farkolo nyanje fédération nyama Amadou Jaraya ira ko la nyini ye kele ne ye ka jonjon do soro pari kene kan kanana ye Mali la ani Amadou Jara masalala ayayira ko Samba Coulibaly ale de Mali cheboy ye ale bina boli 100 mètres la no e mètre keme ye ale ka yeli ka fege doni ani fana Kurotumu Coulibaly ale ka cheboya ale bina take minye lancer javelot anga madulame Samba Coulibaly ale mogo min ni aka lujura ba nye yan fanfɛ donc aka yeli ka fege ate yeli ke kosɛbɛ donc an ka jargon na an bulu wele ko malvoyant aka catégorie o ye T13 ye o y'a ka classe ye donc maintenant aka discipline o ye athlétisme ye athlétisme mun do course do 100 mètres bolin bribri ale b'o de kɛ donc maintenant athlète filanan o ye muso ye o ye an balimamuso Kurotumu Coulibaly ye donc ale fɛnɛ bɛ athlétisme kɛ mais ale bɛ concours de kɛ a bɛ concours kɛ min na o ye lancer de javelot ani lancer de disque ye donc ale ka lujura o bɛ a sen na donc n'a bɛ wele ko handicapé physique handicapé moteur donc ale ka classe o ye F56 ye labeni chama koni kera ka Jeux paralympiques Paris makono hala ya soro u bekra Mali la ma se ka moyen soro ka taa camp d'entraînement na préparation na farafin jamana na ma se ka moyen soro ka taa camp d'entraînement na ou bien centre la to jamana na mais an ka dege karamɔgɔ ani anw yɛrɛ ani autorités ye disposition mun d'an ma an ye labɛn kɛ o cadre kɔnɔ mais o labɛn kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ an ka représentant fila bɛɛ u ye compétition sous-régionale kɛ an fɛ yan farafinna u ye Tunisie kɛ n'o ye World Para Athletic Tunis athlétisme Grand Prix u y'o kɛ u ye Marrakech fɛnɛ kɛ n'o ye World Para Athletic Marrakech o bɛɛ kɛra 2024 nin kɔnɔ donc o kɛnɛ ninnu kan an ka athlète ninnu kɔni u nana ni jaabi mun ye o ye an nimisi wasa kosɛbɛ an miiri b'a kan k'a fɔ ko an ye préparation mun kɛ bien vrai que majɛw b'a jɛ mais mɔgɔ dan y'i se ni mun moyen t'i bolo i tɛ se k'o kɛ an kɔni dusu b'an na parce que nin tɛ an paralympique fɔlɔ ye nin tɛ an paralympique filanan ye nin tɛ sabanan ye donc dusu kɔni b'an na pour que an kana taa ten ala kɔni y'a kɛ olympique banna olu ma se ka fɛn sɔrɔ bon maintenant o fɔ an dusu tɔ farinya pour que Mali bɛ se ka yɛlɛ au moins podium kan n'a fɔra ka yɛlɛ podium kan o ye médaille saba nin dɔ de ye a kɛra médaille or ye o a kɛra médaille d'argent o a kɛra médaille de bronze ye o de ye podium ye donc n'o kɛra o ye fɛnba de ye jamana kɔnɔ non seulement a bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye mais a bɛ kɛ sababu ye lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ k'a tɔ yakubaya pour que malidenw bɛ bɔ a kalama cogoya min na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala Selido.